Ambalma Sheriff Latele Flebo Malikono Malikoka Ami Walumalo Folike Kanyashi au Kilingili Belajiri Mafu au Sikerola au Manake Jien Fanfe Amba Fonga ko bisimila kwa Jabaran Suma di Koroni au Bamananga kuna funi alekene udaye lentoi. Sekuni dongo tigilama utanga Traore halini ademeba jekulu olu koni farala nyonga kasega sinanguya suba unyena mali taku flana baro koni osi Bamako Palais de la Culture Amadou Ampatiba ali konnana bara nkeru feka be jumaduma mekalukli muwa ani sabasamba flani muwa ani nduru kasangani anga jamana mabachama uluyele akene konnana kerenkereni yala Monsieur Abdou Koulibaly ni aliere association sigida yelen du Mali o manyema ani nishu kerenkereni yere nyene mali fana nyema ya babulu Sheriff la Jabaran soto kala anga jeka soro lu nyamara atako folo temeni ko fe no bara o kera wasai ni shu kerenkereni alabe mbaka uya kanu kasika atako fulana kene ufana sigini o yesna uya shuye akuni kasika courage do shifina kaula ukasika hanga ladala kokoro oludo bala alibi ko nyinanta obuka ke wati kerenkereni hono barka daka nyinansa o kerenkereni ara ko dise ko ni dongo tigila mauma odi hokumu kono uye nyinansa ba fulani muganduru sna uya shu o kerenkereni ko do se ko ni dongo hokumu konna inafo alanyina anga jamana maraba o fechu yamina niya me angataga kunu yorola folo le jala salota nyele aye timina jadima kanla nusoja fulikon dilin ko femma kaseka flana kinesigi akunu nyene san yerekela sekuni donko san anga jamana kuntigi fe no general d'armée Assimi Goïta ye wala sa ka o kumanga do bala mo ame nyene take sekuni donko keyorola ni o Palais de la Culture la nyini belebele ba yemi wala sa demsenu ani chefina kamino be no tesina wo ya yere donka nye wala ou bien minu be ka nyene ako minu te ka ke fen na kamay ka donga fosine waye fen chamagla jamana e kono sane ka se dima yafa bonya kele bani furu seseni du sigili sinakuya ni bede glanga jamana kono koni ladala koroba inabi anga jamana kono kabi ambemba okle no oes nankuyaye kaba andamina anga tabulo sinsin kosebe sigida konna na fukata se jamana ere konna na foka ben ani chebe ogasika sabati jamana kono de uni nyonche ko de strategy ofe ko jamana de nyambela jilenkangi tege flado sinanguya yakuba ali koro yasa akasika sansoro alibi o kumaka nyumunu lasira sinanguya shuere anyene mali de meba kerenkereni fe ni o Abdou Koulibaly nale association sigida yelen du Mali manyema bay voilà donc sanangoya be anga kurba foire sharau konna na folo donc ça veut dire ba ira ko bila côté am bema ko sanangoya bila 5 ans parce que ba do jemena sero muna sanangoya de bisaka demana injo parce que mo no fini ko nanga je ko nanga kele donc on nous fait kele mana ga chugo chugo ni sanangoya do na no wanche dro abeba o kele joli kera demana ko na signyo no wanche sanangoya sawala akubana donc bayra sananga femuye anafaka bo sananga femuye anyonte jien kono abandra de bol Mali kono donc jeba nyebolo da afebi donc bayra anka amina na mulu fly Allah soro abi wa abeka blase kal sa Malion fe mais ota bali anga toka ni shukrengalo nsiganya shama ni shukrengani nyene mali mi os na nguyaye akeneka anga jamana mabau chama tumbe ufana ye foli nintanuke kanyeshin ko indabemba erema akani hakin na nyuma intalila wakoni kanga ke bada de jamana konnana sinanguya joyoro ka bu Mali kono anga kelew la salila anga adamadenya tabulo la anga sigida yirwali yere kono sinanguya joyoro ka bu donc na fora ko sinanguya doron ni imayo kenaka c'est comme si ibe kanyina yere fando ko surtout que c'est koni donko dedo ode yake depuis salon ni sinanguya afora ko uya edition folay donc ne ngi jansera kenaka wa nyine fana mese kenaka wa ndamala fana ka fo san ninka kenen nina ningwele la meya kenaka kuma kunche kuma la med wo de ke sinanguya yi akato anyo che sinanguya fetini akato san anga sinanguya ngi nyo fe surtout que ne yere ko fe mo mun njole non ko fe senfo bala donc olodu ne sinanguya ala de gien da kan ne fana senfo da donc nous do ma jo an ko fe kuma do la anga to ka sinanguya kulenga ke bon iba soro ibada fa kwa hakili na jigina mo na donia kafo koni shuba yere masirila kosebe ni anga se koni dongo tigila mo yere ka don se nduma ni dongli duma ye foka tase chatribo ma munu ke asna nguyaka
Kunafoni nasira wɛrɛw fɛ Mali Silamɛw ka tɔnba au Conseil islamique du Mali Manyema Mali Al-Silamɛ dinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Al-Silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara a ye Ansar tɔnden dɔw bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɔra Fana Kucala Mpɛnsoba Ɲamina fo ka taa se Samara ma ka na bonyamasegin foli k'a ye a ka so Bangɔni Janginɛbugu la Bamako sigida fɔlɔ o kɔnɔna na Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Lutu Sidibe ka sɔrɔlen don kumakanw bɛ lase aw ma Aminata Traoré fɛ. Ni bɔɲɔgɔnya min ɲɛnamayalen filɛ ni Ansar maaw fɛ ka bɔ dugu caman na n'o ye Fana Kucala Bɛnsoba Ɲamina ani San o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka n'u ɲɛda an fa an'an karamɔgɔ Seyidi Usman Sherif Madani Haidara kan k'a fɔ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la silamɛya ɲuman carili la k'u dusukun lakuraya ye ka sanga n'a ka bangeli san 70 san kunbɛ ye fo ka taa se duwawu doni maa ye ani ka duwawu t'a fɛ. Ni ye laadaya anw bolo o ye jɛkulu min farala ɲɔgɔn kan Alakira somɔgɔw ka hakɛ ɲinini kama waati ani waati an bɛ boli ka na ɲɛ da Alakira somɔgɔw la ka dugawu ɲini u fɛ k'an ɲɛ da u kan k'an jurumu yafa. O la jinɛtigɛ yɛrɛ o ye adamaden o adamaden jigiyaw b'i la an bɛna ka na Alakira somɔgɔw fɛ ka na dugawu ɲini u fɛ sanga ni sanga bi na kun ye o de ye. Bon bi kɔni jamana sira kan an bɛ jamana caman kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ jamana caman kɔnɔ an bɛ diɲɛ jamana caman kɔnɔ da kelen tɛ n bolo parce que ni a ye an b'a fɔ an bɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ bi jamana ka dɔgɔ bi an ni mɔgɔ minnu bolo ti ɲɔgɔn fɛ ka baara kɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma Alakira somɔgɔw ka hakɛ ɲinini kama u bonyani kama ani u tɔbɔtɔli kama. Wele min bɛ anw bolo o ye cɛsiri ye sabu baara o baara ka se a nafa sɔrɔ yɔrɔ ma o ye jija ni cɛsiri de. An bɛ taa Burkina Faso jamana ale kɔnɔna na ka sanga ni Al-Silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ale ka san 70 sɔrɔli ye ɲɛnamaya la o nisɔndiyaw ye UET Burkina Faso jamana kan olu farala ɲɔgɔn kan ka nisɔndiya kɛnɛba o labɛn denmisɛnninw ye min sen fɛ denmisɛnninw yɛrɛ nisɔndiyalen garizigɛ donna ladiyali fɛn caman na Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Lasine Sidibe an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen Burkina Faso ale ka sɔrɔlen don kumakanw olu ye Alhamidu Badini ta ye. 25 Al-Silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ye san 70 sɔrɔ o siratigɛ la wulikajɔw bolodalen do Al-Silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru tɔndenw fɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya ma Bobo Julaso ka kɛɲɛ ni baara yɛrɛ bolodacogo ye nin ye denmisɛnninw olu tɔgɔla kɛnɛ sigili ye sen kan nisɔndiya ani munyamunya kɔnɔna na mun sen fɛ jeu caman labɛnna u tɔgɔ la ka donbolo caman ta ni k'a di denmisɛn ninnu ma dumuni duman fo ka taa bila lajalifɛn caman wɛrɛw la. Tulonkɛfɛnw min kɛra an denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ bi vraiment a caman kɛra jeu caman kɛra kɔnɔ vraiment ala sɔnna a daminɛna hɛrɛ la ka taa kun kɛ hɛrɛ la cogo min an bɛ ala de fo ka denmisɛnw nu ala k'o mɔgɔkɔrɔbaya ka ɲini ala taala fɛ hakili ani limaniya min sɔrɔla an min y'o faw ye ani o bamusow na ka karamɔgɔw lafa ka mu faamu ɲɛnama n'an bɛ tugura karamɔgɔ kɔni denmisɛnw min bɔra ala ka olu yɛrɛ faamu kɛ ka karamɔgɔ faamu ka tɛmɛ anw kan ala k'a kɛ ka limaniya kɛ di olu yɛrɛ ma ka tɛmɛ an yɛrɛ kan ala ka se di olu ma u kana ansar ta ka tɛmɛ an yɛrɛ kan na an nisɔn dɔ di ala an fana an karamɔgɔ kɛnɛ de kan ni a se Sherif Usman Madani Haidara ye an nisɔndiyalen de kojugu parce que o ye question posé a ma a ye réponse di ni sera réponse dɔw kadɔ kɛ ye o tilara fana a dumuni caman d'a ma ne ye min sɔrɔ o y'a fɔ an ye ko n'an sera so ko ni fa ni ba min fɔ o ye kijaw kɛ ko ni tilara dumuni fana na ko n t'a fɔ ba barika na barika an kɔni b'a fɔ karamɔgɔ ye k'ala ka sijan kɛnɛya d'a ma k'a n'an kɔrɔ an dugawu k'an bangebagaw ye min sɔnna an ka na n'a ye parce que kɛnɛ in ladamu kɛnɛ de quoi ni nana i bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ. Al-Silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru tɔndenw ani tɔn kanubaw olu denw de filɛ nin ye nin kɛnɛ kan maa ba saba n'a kunkanfɛn ka n'u ka nisɔndiya da kɛnɛmaya ka kɛɲɛ ni an fana karamɔgɔ o ka anniversaire ye. Kɛnɛ in sigibaw n'o ye province di UE o bureau ye o ka laɲini n'o tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka denmisɛn ninnu labɛn olu min ye siniɲɛsigi ye cogoya minɛ o bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa sini diinɛko binankun kan ka kɛɲɛ ni an fana karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara o ka laɲiniw ye.
sherifu la yirali ye an denw ani mɔgɔ wɛrɛ denw na yasa sini anw tɛ yen minnu bɛ olu le ye nin ye ten faso jɔbagaw le ye nin ye ten an ka jamana président nataw olu le ministre wa député olu le filɛ nin ye mun de ka ɲi ka yira o la ladiri o de ka ɲi ka d'u ma labɛn k'u kɛ cɛ ye k'u bila an ka sira kan o sira le an b'o don an denw kɔrɔ ten k'u labɛn u bɛna anw yɛrɛ tiɲɛ ta cogo min na an ɲinanta kɛ tulonkɛli de ye ka denmisɛnw abusé k'o latulon u y'u ɲɛ siri ka kɛrɛmɛsi tulon kɛ u yɛrɛ dege farikolo ɲɛnajɛw la n'o le panpan k'u yɛrɛ farisogo kɛnɛya ani tulonta bɛɛ b'a lɔn tulonta yɛrɛ bilama o kɛ n'o dayɛlɛliba le ye diɲɛ kɔnɔ an y'o le don o sen kɔrɔ ani ka question di o ma k'u préparer ka sherifuw layira o la o question camanba an ye o le don mashallah resantilakɛlaw ye mɔgɔ hakɛ min d'an ma o le ye mɔgɔ 3,000 ani 400 an bɛ dugawu k'u ye anw ma se ka min kɛ ala ka denmisɛnninw tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan ala k'u kɛ sherifu kanulaw ye ala k'u kɛ silamɛya kanubagaw ye ala k'u balo ka barika d'u la k'u kɛ an tabagaw ye. An bɛ jɛ k'a fɔ Mali alisilamɛ diinɛ soba ɲɛmaaba ye an fana karamɔgɔ Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ka joyeux anniversaire. Kunnafoni na sira wɛrɛw fɛ an bɛ bɔ Burkina Faso ka segin ka na Mali jamana o kɔnɔna na yan nɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara a ye Kolokani Ansar section ma olu fana bisimila ka na bonyamasegin foli kɛ a ye a ka so Bangoni Janginɛbugu la Sherifula Jabarani so tɔgɔ la yasa an ka faamuya sɔrɔ kunnafoni tɔ la Abdulkarim Sako ale bɛ walawalali k'a la. Ansaru ka ni délégation ka bɔ Kolokani maa 150 olu de bɛ a délégation kɔnɔ. Cɛw ni musow la minnu n'u ye an karamɔgɔ a ka kalandenw ni a kanubaw ye Ansaru la ka bɔ Kolokani. Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ni ale de Mali au conseil islamique ɲɛmaa ye a ye nin dunan ninnu bisimila a ka so nisɔndiya ni farifoni kɔnɔna na. Nabaga yira k'a fɔ ko kun foyi tɛ u ka nali la fo n'a kɛra kana u ɲɛ da an karamɔgɔ kan ka dugawu ɲini a fɛ ni ka dugawu kɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye ni ka laban k'u ka layiru kurakura a ye n'o de karamɔgɔ dɛmɛni ye silamɛya baaraw la o layiru min n'u ye u ta u ye ka na o kuraya. U y'a yira k'a fɔ u n'an karamɔgɔ ka ni ɲɔgɔn ye a kɛra olu bolo bonya ye a kɛra nisɔndiya ye sabu an karamɔgɔ a y'u bisimila ni nisɔndiya ani farifoni ye ni ka laban k'u bilasira ni ka dugawu kɛ u ye. I Haidara Kakorota bɛɛ Kolokani bɛɛ a bɛɛ de ka foli bɛ nin ye k'a di Kakorota dugutigi kelen mana siyan de Kolokani dugutigi kelen mana siyan a kelen b'a fɔ Kolokani cɛ n'a muso bɛ sera ne b'i fɔ ni Kolokani foli ye. Ya sini kene ala ka di sabu ma ala ka dam mo to be da wo go dam ala ne ki yi ko la mo ki ko ma alhamdulillah rabbil alamin ni fo ki wala man do ki ya gana fo wala man do ana an karbo kana ni da kan ale flani atin de bo ko fa ka do ni na fa do chama ni na mo chama fa do mo che fa mo keme ni mo biduru ani dem o dem na benefit na kana do ni ala ka je wa fa ko ala ka shijan kana ku da ma na ka demaya ni bi se ka an wasa ka tujena wala mi be na kanye shi na pende ma wadu karamay la bulkan min da amma wadu chesri ni ka baraka ani la driya konnan Allah yang ketudung baka ke cekelendin angan la bulkan min ta baraka nai ini kasih karamay wasa je fana ya ni ga an sallah kana bunya masagi saga ay bunya min be Kolokani maraye dine kono ka dine ke hera dine ka ke bunya dine ka ke yafa dine wala nana ay hera mi zara karamɔgɔ la kuma la surunya na an nana boli masin kai ayi to ya ka an yɔrɔ bila ka an denw bila ka an musow bila ka an yɛrɛ bila o tuma an nana boli masin de kai ka duwawu kai sijani kɛnɛya ani labanko ɲuman o ɲini ala fɛ ala k'o kai an nana kana duwawu kɛ karamɔgɔ ye ka segin kana duwawu ɲini ale yɛrɛ fɛ mun kosɔn an ye layidu minnu ta a dɛmɛni na layidu ninnu ka se ka sabati an bolo an nana duwawu ɲini a fɛ o de la ala ka hakili ɲuman d'an ma ala k'an bɛɛ sababu ka Kolokani ka bɛɛ lajɛlen bi karamɔgɔ fo. Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ni ale de ye Mali au conseil islamique ɲɛmaa fɛnɛ ye a ye Kolokani Ansaru ka ni délégation bisimila nisɔndiya ani farifoni kɔnɔ bilasiraliw ni duwawu kɛlen kɔfɛ a ye baaraw kuncɛ ni bɛɛ layiru wɔɔrɔ tali ye.
o de fana b'an sɛnsɛn k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Kunu wari fanga ɲini dɔn fɔlɔ PDCI RDA min ye yɛrɛma hɔrɔnya tu tigɛ kunu wari ye n'a bilama bɛɛ fanga sinamatɔnya bina k'u kan Arikona Bɛdiye ka fanga ɲini dɔn a ɲɛma Tijani Tiam n'a ma ɲɛ k'a fɔ ɲuɲu ni ɲaɲa bɛ a nɔfɛ bi kiiri bina k'u kan ka sabu ka jira mɛ k'a fɔ jamana lakodɔn sɛbɛn fila kun bɛ a la Faransi ta ni kunu wari ta bebe na PDCI fanga ɲini dɔn kɔnɔ ma cɛma gwani min bɛ n'a furadama b'a danna Chefina ka don ko Jean-Louis Bion a sidɔn bɛ fɛ k'a fɔ jamana ɲamaya ɲinini ko bɛ a ye kabini Arikona Bɛdiye tile a bilama n'an bɛ bɔ ka jira k'a fɔ ŋaniya bɛ a la n'a ma ɲɛ ko fanga ɲini dɔn ɲɛma tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye bilen ka jamana ɲamaya ɲini n'o ye Tijani Tiam ye ŋaniya bɛ ale la Jean-Louis Bion a kɛlen kɔfɛ k'a mɛn k'i da k'i bonbo ye kabini a fɔra ko Tijani Tiam sen tɛ jamanakuntigisigi kalata nata la dabakalakaw ka wasaden ani minisiri kɔrɔ a y'a yira k'a fɔ ale bolo cɛbɔ tɛ u ka fanga ɲini dɔn PDCI bolo ni Tijani Tiam min bɛ to PDCI ɲɛmaaya la a tɔgɔ kɔni jɔsira ka bɔ kalata sɛbɛnba kan u b'a jira k'a fɔ a tɛ se ka a kanbɔ ka jamana ɲamaya ɲini janko ma k'a fɔ k'i bɛ kalata a ye k'a sabu kɛ kɔnɔwari kiiri y'a yira k'a fɔ jamana lakodɔn sɛbɛn fila bɛ a la Jean-Louis Bion nafolotigiba don cakɛdabaw bɛ a bolo kɔnɔwari a ko ni ale yɛrɛ ɲininka a ka kan PDCI ka wuli joona yanni kalata ka taa u ta u tɛgɛ mɔ ka ko dɔ dabali Jean-Louis Bion ka nin wulikajɔ in PDCI fanga ɲini dɔn yɛrɛ kɔnɔ n'u ka fanga ɲini dɔn ye bɛɛ n'i ka yecogo don a rɔ dɔw kɛmɛ ka jira k'a fɔ a ye ko ta yɛrɛ to n'a k'a kɛ n'o tɛ n'u ma fili u ma ɲinɛ a tɛ na PDCI yɛrɛ ka lajɛ kɛnɛ kan bilen nka mɔgɔw fana bɛ PDCI kɔnɔ minnu y'a jira k'a fɔ Jean-Louis Bion da in dilali de don fanga ɲini dɔ tɛ se ka to cɛbɔndan ye fɔ maa ka sɔrɔ min bɛ kɛ cɛbɔ ye o kumana k'a bɛ ka dilali de kɛ bawo kalata tɔ kalo damadɔ don octobre kalo don Kodowari jamanakuntigisigi kalata. Congo Kinshasa jamana ɲɛma kɔrɔ Joseph Kabila Goma kɔnɔ n'o ye jamana kɔrɔ yanfa duguba ye a kun fɔra ko a bɛ yen wa tiɲɛ don a bɛ yen fana ka sabu kɛ a bɛ wulikajɔw la Goma dugu kɔnɔ forobatɔnw minnu bɛ yen fanga ɲinindɔnw minnu bɛ yen ka kuma ni olu ye Congo Kinshasa jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila n'a ni bi fanga tɛ ka ɲɔgɔn ganfɔ Congo Félix Tshisekedi ka fanga a y'o min dɛmɛ ka sigi fanga na kalata senfɛ Goma kɔnɔ Mamurulenjɛkulu M23 ɲɛmaaya min bɛ a yɛrɛ masurunama bolo bawo a ka fanga kuma min ye kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI ɲɛmakɔrɔ Corneille Nangaa o de bɛ Mamurulenjɛkulu M23 ɲɛmaaya la bi ni mugu ni kisɛ Félix Tshisekedi ka fanga kama ani o ye ɲɔgɔn ye tarata mɛ kalo tile 27 a ye Corneille Nangaa bisimila kalata labɛnni jɛkulu ɲɛmakɔrɔ ni Mamurulenjɛkulu M23 ɲɛma don bi wa don nataw la Goma kɔnɔ ani marabolo ɲɛmɔgɔw kan ka ɲɔgɔn ye fanga ɲinindɔ ɲɛmɔgɔw diinɛ ɲɛmɔgɔw musotɔ ɲɛmɔgɔw laadala ɲɛmɔgɔw jago jurabaw ani nin bɛɛ bɛ kuma a yɛrɛ masurunamaw ye a jira k'a fɔ a b'a fɛ ka kuma ni bɛɛ de ye janko mankan min filɛ nin ye Congo Kinshasa kɔrɔ yan b'a fɛ daɲuman bɛ se ka don a rɔ ka mankan ban cogo min nka fanga yɛrɛ bolo n'o ye Félix Tshisekedi ka fanga ye o kɛlen bɛ ka jamana ɲamakɔrɔ Joseph Kabila kɛ Mamurulenjɛkulu M23 yɛrɛ de diɲɛ ɲɔgɔn ye ka Congo Kinshasa jamana basigi tiɲɛ o de y'a to kiiri wuli b'a nɔfɛ wa wasabilen kɔnɔ don kɛra n'a tɔgɔ ye yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana ɲamakɔrɔ don ko sutura binifini bɛ a kan yan'a ka taa ka bɔ fanga na fana wasadenw wasabilen filanan na Sénat olu y'a jira k'a fɔ a bɛ kɛ sénateur ye wasaden ye a si mumɛ bɛɛ walasa o sutura binifini ka wuli ka bɔ i k'a fɔ wasadenw mana sigi sigiyɔrɔma 3 fila bɛɛ ka jɛ n'a ye o kɛra Congo Kinshasa fanga fɛ ni ka sutura binifini ta ka bɔ a kan k'a fɔ a bɛ nɔ minɛ ko a ye faso janfa. Ameriki jamana kunnafoni di gafe min bɛ wele ko New York Times o y'a jira k'a fɔ Ameriki jamana lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye sɔmi sɔrɔ ka bɔ Bani Israɛl yanfan fɛ ko Bani Israɛl ma ɲɛmaaw b'a fɛ ka kɛlɛ dɔ bi Iran jamana kan hali n'a kɛra lɛrɛ 7 ɲɔgɔn na ye Amerikikaw ka kunnafoni di gafe New York Times a y'a jira k'a fɔ yahudiya jamana Bani Israɛl ma ɲɛmaaw b'a fɛ de ɲɛjugu ɲɛɲuman fɔ Iran jamana ka mugujugu dilan hakilina bila dugu jukɔrɔ nafa sɔrɔ sira min bɛ wele ko uranium n'o labalolen 100 sara la ka yɛlɛ 20 ni sanjɛ bi a don mugujugu dilan darɔ yahudiya jamana Bani Israɛl ma ɲɛmaaw b'a fɛ Iran jamana k'a dabila yɛrɛ de o tɛmɛnen kɔ
a labara yɔrɔw minnu bɛ Iran fanw fɛ u b'a fɛ o bɛɛ ka tiɲɛ. Yahudiya jamana Bani Israɛl ma ɲɛmaaw sigan bɛ sigikafɔ min filɛ nin ye senna Iran ma ɲɛmaaw ni Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump cɛ ni a sorona donba ye Oman masakɛ ye. Sigikafɔ kana na taa laban diɲɛ dili la Iran jamana mɔ ka fɔ a tɛ ka mugujugu dilanbaw a ka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira Iranium tɛ ka labalo ka tɛmɛ kɛmɛ sara la 20 sanjɛ. N'o kɛra o man di Yahudiya jamana Bani Israɛl ye o de jɔyɔrɔ bɛ u la bi. Nka kunnafoniw ye a jira k'a fɔ yanni Donald Trump ka taa arabula kɔnɔna na Moyen-Orient ko Yahudiya jamana Bani Israɛl kun ye Donald Trump ladɔnniya k'a fɔ u b'a fɛ ka Iran jamana surasiya daga yɔrɔ dɔw bon minnu ye mugujugu dilan yɔrɔw ye. Nka Yahudiya jamana Bani Israɛl minisiri ɲɛmaa yɛrɛ sa ni o ye Benjamin Netanyahu ye a ye Amérique jamana kunnafoni di gafe New York Times ka kɔrɔfɔ ngalontigiya. Kunnafoni di sira wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen ko Axios o y'a yira k'a fɔ Trump masurunama dɔw ye a lase u mɔ k'a fɔ Trump ye a ɲini Bani Israɛl minisiri ɲɛmaa Benjamin Netanyahu fɛ a k'i yɛrɛ minɛ a kana kɛlɛ foyi datigɛ Bani Israɛl ni Iran cɛ bawo sigikafɔ min bɛ senna Amérique jamana ni Iran cɛ ni mankan donna o sen kɔrɔ bɛɛ sigikafɔ in bɛ da sira la. Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky a ko a sɔn bɛ sigikafɔ mɔ ani Rusila cɛ. Maa minnu sɔn min ka ja olu ko dimanche ka dugu jɛ ntɛnɛn na mugu sankisɛlama min jigira Ukraine jamana dugubaw ka fɔ faaba la Kiev k'o de kɛ n'a kɛ k'a to Volodymyr Zelensky ka segin a kɔ k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ in da man di a la. Volodymyr Zelensky a y'a jira k'a fɔ a labɛn bɛ sigikafɔ la. Sigikafɔ ka kɛ u maa 3 ale yɛrɛ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ani Rusila jamana ɲɛmaa Vladimir Putin. Lajɛ kɛcogo yɛrɛ a da ser'o mɔ. Lajɛ kun fɔlɔ Donald Trump Amérique jamana ɲɛmaa ni Rusila jamana ɲɛmaa Vladimir Putin b'o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. O kuma na ale ni Donald Trump bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn ye fana. U maa 3 fana bɛ sɔrɔ ka jɛ ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kelen kan. Nka don man ka don u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ ka kɛ don kelen. Nin bɛɛ ye Volodymyr Zelensky kumakan ye Ukraine jamana ɲɛmaa. Vladimir Putin ka babu sentigi Dmitry Peskov ye a jira k'a fɔ sigi bɛ se ka kɛ Rusila jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ni Volodymyr Zelensky cɛ Ukraine jamana ɲɛmaa ni ka bɛn k'a dɔw kan. Mais kalo tile 16 tɛmɛnen sigi dɔ kɛra Turki duguba la Istanbul. Recep Tayyip Erdogan ka jamana kɔnɔ Rusila ni Ukraine cɛ lɛrɛ fila ɲɔgɔn na de kɛra kuma na. Jamana 3 fɛnɛ kun bɛ o kɛnɛ kan. Rusila jamana cidenw kun bɛ yen Vladimir Putin ka kɔrɔsigi dɔ ko Vladimir Medensky ani Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ka cidenw ka fara Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan yɛrɛ kan. A senfɛ Vladimir Putin ka kɔrɔsigi ni o ye Vladimir Medensky ye a y'a yira k'a fɔ a ye wasa sɔrɔ sigikafɔ la o ni Ukraine cɛ mankan bannen kunkan. A y'a yira fana senfɛ k'a fɔ Ukraine jamana cidenw kun ye a ɲini ko sigikafɔ ɲɛŋɛ ka kɛ u ka jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky ni Rusila jamana ɲɛmaa Vladimir Putin cɛ. Ko nka ko bi Rusila jamana ɲɛmaaw bɛ k'a lajɛ ka hakili don cogo sɔrɔ o la fɔlɔ a ko jateminɛni bɛ sen na. Nini fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ ka bɛn ni waati in ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan bonya u kɔnɔna na. An bɛ segin ko kura ka foli kura ka ɲɛsin aw ma aw minnu tun sigilen don Jabaranin so kɔrɔ nin sanga in kɔnɔna na k'a fɔ aw ye ko ni Ala ma basi kɛ n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira n na an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen na kunnafoniya wɛrɛw olu kɛnɛ kan yan'olu cɛ aw k'an bɛn Ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.